Kouyaté ni Kouyaté bɛɛ ka président Kouyaté bɛɛ ka président de ye Mali kɔnɔ donc b'a ɲin'aw bɛɛ fɛ a bɛɛ ka wuli ka jɔ Im de bɛna fɔ journaliste bɛɛ ka wuli a bɛɛ ka wuli faso fana bɛna daminɛ koyi aw bɛɛ ka wuli ka jɔ an bɛ Im de fɔ sisan Kouyaté 1 2 3 à ton appel Mali pour ta prospérité, fidèle à ton destin, nous serons tous unis. Un peuple, un but, une foi, pour une Afrique unie. Si l'ennemi découvre son front, au-dedans ou au-dehors, debout sur les remparts, nous sommes résolus de mourir pour l'Afrique et pour toi, Mali. Notre drapeau c'est la liberté pour l'Afrique et pour toi, Mali. Notre combat sera l'unité au Mali d'aujourd'hui, au Mali de demain. Les champs fleurissent d'espérance, les cœurs vibrent de confiance. Vive le Mali! Vive le Mali! Assalamu alaikum. Awa an tena hera su hera ala ko no ani Amin. An bɛ kɛnɛ min kan nin ye kɛnɛ in kun bolodara ko wɛrɛ de kan awa kɛnɛ in kun bolodara an tun y'a baara dɔ de boloda tun b'a baara in kɔnɔ nin ye a san 5 ye ɲinan u ko min ma ko la sécurisation du Mali c'est-à-dire mun bɛna ni bɛn ani hɛrɛ ye Mali kɔnɔ bɛɛ bɛ jɛnu cɛ aba san 5 an y'a baara daminɛ ka Mali fantan 4 bɛɛ yaala awa Mali kɛrɛfɛdugu bɛɛ lajɛlen bɛɛ yaala walasa bɛɛ ka na an ni ɲɔgɔn cɛ ani jɛkulu minnu y'o baara daminɛ Mali filaw an ɲɛma kelen sɔrɔ o la a ni o b'an bolo kɔrɔ yan min ye o baara kɛ nin san 4 in kɔnɔ an y'o sɛbɛnw fara ɲɔgɔn kan Mali donso bɛɛ lajɛlen ka fara sous-région donsow kan an y'u bɛɛ yaala san 4 5 in kɔnɔ an y'o baara kɛ ka bɛn fɛn kelen kan an tun ye dɔn boloda k'an bɛna forum kɛ Mopti o forum in o de tun bolodara k'an bɛna o kɛ CICB la walima maison de la presse la k'an ka tɔnden bɛɛ wele kari koba don ka sɔrɔ ka labɛn in sabati an ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan nka bamananw bɛ dali kelen fɔ u ko kobalele o bɛ ko sudɔlen sa donc an bɛ kɛnɛ min kan bi k'an to o baara kɔnɔ an to o baara waleyali kɔnɔ maa minnu y'an ka kariso yɛrɛ ɲɛmaaw ye karisigi sigira jɛnu de to a la awa u maa 5 de bɛ yen mun y'an ka président d'honneur ye Madame Haïdara groupement de religieux ɲɛmaa don Chérif de Yoro ale ye Amadou ɲɛmaa ye Colonel Zerbo o chrétien ɲɛmaa ye ani protection ka ɲɛmaa awa tɔnbolo yɛrɛ sigira mun kan a présidenya n'o kalifa ne la a premier vice-président o ye Bamakɔ tusigibaw ye deuxième vice-président o ye ENTM ye an bɛ minnu ka so kɔnɔ bi ENTM de ye Kasɔn deuxième vice-président ye ka sɔrɔ ka tɔw bɛ tugu a la olu de cuwara n'an ye nin baara in kɛ san 4 in kɔnɔ o baara de tun ka waleya an tun y'a bɛɛ wele o de kama
mun nana kɛ bi n'an nana nin ko in laban ka na si bourse de travail la yan ko kura de kɛra ko kura min kɛra o de y'a to n ko sudanɛ ko bali de a bɛ ko sudanɛ sa awa o ye ko nana cun an kan kɛlɛ tun bɛ yen an y'o kɛlɛ daminɛ nin ye a san 10 ye 2011 an bɛ 2021 na san 10 de ɲinan ye an bɛ kɛlɛ dɔ kɔnɔ kɛlɛ min n'a kun dɔnnen don sariyaw de la la justice malienne k'a fɔ ko an ka fantanw ka hakɛ ɲini ka d'u ma fantanw bɛ kɛlɛ kɔnɔ k'u nimisi wasa binkali kelen don fantanw kan u dɛsɛlen don u jo tɛ ko la fan si fɛ an y'o kɛlɛ daminɛ yɔrɔ caman awa ani opérateur téléphone mobile Orange Mali soutènement Malitel o y'a sɔrɔ troisième opérateur ma sinsin fɔlɔ awa an y'o kɛlɛ daminɛ u y'a wale kɛ wale min ni Mali tɛ taa yɔrɔ si n'u ko ma ko le répondeur téléphonique awa an y'o kɛlɛ kɛ ka taa justice la u y'an ka justice u y'a bɛɛ ɲagami an bolo san 10 ba kuma na ka sɔrɔ ka taa kiiri tigɛ an ta kɛnɛ kan an hakili la ko kiiri bɛ dilannen don ja o kiiri tigɛra an kɔfɛ an t'a kalama dɛ fiyewu ko anw jo t'a la ko commissaire jo ko opérateur minnu bɛ yen k'u bɛ baara min na k'u jo don awa o de nana waleya ala y'a kɛ masakɛ kɛra cogo o cogo don min na tiɲɛ bɛ na awa doso nana u nana doso yuguba k'a wuli awa ka taa sɔrɔ kiiri kɛlen don an ma t'o kalama o tuma k'an ye appel kɛ an ye appel kɛ o la awa anw sigilen tɛ n'a ye ɲɛsin ma k'a fɔ ko an ka laɲini ko hali a bɛ sabati dɔɔnin ala nana kɛ tile wandiri fɛ u nana anw ka avocat de bɛ taa mɔbili la u y'an wele ayiwa ko a ye bɛ kiiri min na nin y'a san 10 ye ko a kiiri tigɛra aw t'a ka laɲini bɛ sɔrɔ nka a ye min fɔ a jo b'a la o tuma na u ye opérateur ɲangi a min ye tubabukan na 171 milliards 960 millions u y'o de da u kun o ye fantan ka hakɛ ye u ye min su an kun o bɛ kɛ waati min na kabini 2011 o y'a sɔrɔ opérateur ninnu Orange tun ko k'ale ka abonné ye maa 3 de tila awa Malitel maa 1 ni maa 70 kɔ o waati de la ni anw ye 400 milliards de jate suɲɛni na o y'a sɔrɔ min b'u bolo abonné la u maa 2 jɛlen a tɛ tɛmɛ 5 millions kan 5 millions d'abonnés u fila ni ɲɔgɔn cɛ an ye min jate suɲɛni na k'an bolo da kisɛ kan Orange ta tun ye 400 milliards ye Sotrama ta tun ye 160 milliards an tun ye kɛlɛ bɔ de kan u nana yɛrɛ ko an jo t'a la awa komi o dossier tun dogolen bɛ an ma bɔ o kalama waati min ko kiiri tigɛra anw taara kiiri wɛrɛ da don a la commune 4 du tribunal Bamako o tribunal la awa sisan an y'a opérateur 3 bɛɛ wele Orange directeur général Sotrama directeur général ani Télécel directeur général car sisan ale bɛ yan 2011 ale tun tɛ yan mais bi ale bɛ yan an y'o dossier ladon 2018 dossier donna waati min na awa procureur y'a soit transmis kɛ k'a ci a ɲɛmaa kelen-kelen ma Sotrama directeur général Orange directeur général Télécel directeur général u bɛ soit transmis bɛɛ ka t'o ma k'u kɛra gendarmerie la aw b'a dɔn k'u kelen ma na wa des simples opérateurs qui soit transmis par un procureur de la République u bɛ loi sanfɛ o mana koyi ayi an bɛ Mali la o ayiwa kɔfɛ
gendarmerie directeur yang wele awa ko sotel orange mo ko ka technicien do la ko kana ko jabi nora a ngara ko teo kana ka ne mu voya se se ka se ko ne ko ne ni mu be se bu nyama do ni procureur ko tu wele nu mana no on tara awla be wa sur procureur min ya soit transmis dakata draman c'est Draman Jara procureur de la commune à Wadi ja a forgé la drogue a fait pour la Kujala comme on répète là minya et soit transmis dakata ou ya la wuli qui doit faire kata mais no ko la bamina nana tingal la ko Draman ko Draman e vidra Kujala ngo muna ko ne bene bo ngi ngamutla ah otumana programme kurare yirai o ka soro kana ngole ko kanga ta awa ko dojo bora jara mel la kasa u fi an zirai ananga obukaw awa sotelman na ka cidemu anyama sebe site keneka na bora obukaw la keta irana ka fo anya dossier bindo awa ka nyesi orange ni sotelman traitement ko anjo tala qui a pas d'infraction tere ko manque d'infraction té aywa ni an bo sigira o clé ka tere fait au tribunal na wele non seulement anjo wara do te koy ka jo dama ka tla ku nyagi ami wara sara attends ko ci goro mali o de ato antu conférence min boloda le forum nga nyogi forum ni anga la katara kaw de ngoy les journalistes uniquement la presse ka vice-président wele no e katle ka vice-président wele ka nyefor kay nga ma faire une communication avec la presse yelen problème bolé nié yebe kadon mali be kadon ko qui fera bola nous on a renommé la renaissance de la justice malienne. Ouais. Bravo. Bravo. Kada ka sanduru ngono on a tamamike nga cidombe an yasigira fata kalama an ku fasigira fata kalama sa do de bi po akoyi awati la ministre de la défense kele mi ngora kalama o chena kulubali ma ko chena kulubali abora kalama domina fene ko ni nanaye kadaka besu meta bi mo ti regional kanyume anga antene munumbe we wolo ko o kuba fe kana kulabili nya chena wele ngo jesu kumbe kanyume ka ni soro suma se 600 bodu gumine ako wala soma to ne go razama o to bani ma wuri kita ko jona ama febla tanga o worobe aya ulabe so su tara yino o be se wati mina o so on jesu ya nyokumbe hu bunde awa o ya anga baradwe o asura ambanga jisu ko baradla on a une antenne dans toutes les régions du Mali antenne bambolo nord européen o barade kono na ani nyama munu nu pour be ku les djihadistes yaro a global pas là o kunfa an iyadi awa ma wati femi do c'est que tout cité malekorobi tout cité ni iyadi ka to te yoromina c'est nous ka u ka ma te yoromina atiya mali ma yoro cité tout cité bi malekorobi ni kunfa ka top te yoromina c'est u ka ma bla limbe ma o singoro a yoro cité ni be marche ci don il fene ba wala de kay awa domina wa do ka fam ama me ko don domina ladi a duni min ke domina yo ci bango yen domina ngi yede ko fa ndum doni mon yende dum ako ngu yede dum ni klena ngalo do wa ni ngalo di ba fa yana ku fa takiro tuwa kelena
o tuma a ye baara min kɛ a fana ta ɲɔgɔn kɛ a ka mɔɔ b'an kɔrɔ ŋɔ fana ka mɔɔ b'a sen kɔrɔ fo a ka dumuni kɔnɔ fo ka jɛwele fana t'u ye o tuma na an k'an sigi an ka kuma de ka ɲi o de y'a kɛ ni forum sabatira Mali donso bɛɛ lajɛlen sous-région donso bɛɛ lajɛlen an k'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan donso jɔyɔrɔba de b'u la jamana na donso de y'a kɔrɔbɔrɔ bɔ bolo la donso de la Côte d'Ivoire au forum kɛra Bouaké et celui qui a fait ce forum ne de y'o forum organisé Bouaké en tant que malien c'est ça que le forum de Bozo avec la participation des forces nouvelles le colonel Bagayogo force nouvelle ka chef d'état-major autrement sisan sa an bɛ kɛnɛ min kan nin ye kɛnɛ kura de ye forum in an bɛna date kura sigi a la document minnu b'an bolo a k'o si dɔn an baara minnu kɛ k'a kɛ sɛbɛn ye k'a kɛ gafe ye a k'o bɛɛ kɔrɔko dɔn an ka sɔrɔ ka jɛ ɲɔgɔn fɛ k'o kɛlɛ kɛ o ye Mali kungoba ye la sécurisation du Mali o tun ye forum de kɛkun ye mais bi ta c'est la renaissance de la justice o de y'a kɛ an y'a nin fɔ yɛrɛ minɛ ka na n'a ye yan donc bi an bɛ opération ka kungo de kan bi a k'o si dɔn an y'o kɛlɛ kɛ n'an ye nin kɛlɛ in sabati Mali bɔra bolo la on a déjà 171 milliards awa u y'a sɛbɛn bila nana ma sisan aw ka de o ci ma ka to sɛbɛn ka to yan parce que a kiri n fara dɔ ka taa kɛlɛ kɛ o y'a wele de ka ɲɛfɔ ɲɛna parce que ala mun jigi tigɛlen don awa a y'a u ya condamnation min kɛ a y'a o de résumé kɛ k'a ka ciden bila ka na ka to sali kɔnɔ a ko i n'a fɔ komi kuma bɛ o kan n'a bɛ opérateur kan o tuma k'a da lakalitaɲininaw tulo kan k'a fɔ ko magistrat minnu bɛ yen bi u y'a min kɛ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Mali la ni ɲɔgɔn ko hakɛ a ka ɲi a ka f'u ye k'a dɔn a ko les deux grands syndicats de magistrats SAM et Silima min y'a kiiri yɛrɛ tigɛ Silima ɲɛmaaba dɔ don a k'u kɛnɛ na bi k'a fɔ k'u tɛ siran foyi ɲɛ tun hali u ni bɛ to a la o de y'a kɛ pression min kɛra o kan nin na an b'a dɔn a kana miiri yɔrɔ la ni orange mobile bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ kɔrɔlen cogo mais ni sen na o y'a dɔn k'u sera Datugu o tuma na résumé kɔnɔ tribunal y'a min fɔ sɛbɛn kan o k'a fɔ k'a min bila ka na k'a fɔ ko u y'a orange ni Malitel condamné à 171 milliards 960 millions 360 000 71 milliards ka tila ko condamné avec dommages et intérêts 1 milliard 500 millions de dommages et intérêts k'a yira k'a fɔ ko olu de ye magistrat ye nin ye dɛsɛbaatɔw ka laɲini ye mais anw yɛrɛ b'an ta fara kan ka jigin ka dɔn k'a fɔ ajo t'a la san tan k'u kuma u ka jo ma a ko kosɔn awa anw y'a condamné des dommages et intérêts 1 milliard 500 millions a bɛ yan donc bi on a environ 73 milliards min ye an ta ye bi k'a wuli ka se Mali ma a kuma tɔ an bɛn'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye parce que an bɛ orange kɛnɛ de kɔrɔ bi donc conférence kɛra o de kama a kɛra aw de kama uniquement la presse o de kama an ma sɔn k'an ka tɔnw wele jama kana kɛ wawoba ye a kɛra aw dɔrɔn de kama presse dɔrɔn que la presse malienne comprenne maintenant qu'elle a un rôle fondamental c'est le quatrième pouvoir et en tant que tel on applaudit la presse. Vous avez un rôle fondamental à jouer pour cette nation. Ici à Bamako, je suis le président d'honneur avec Uji pour le balai citoyen de Burkina. Je suis le président d'honneur de Yanamar au Sénégal. Elle est même mal là. Mais ben fait le correct. Autrement, c'est la jeunesse qui est l'essence. Autrement, côté ya audi autrement munde be orange kambi amadu akona ka nyero doli pour ya ngase ka ko siki senga aw répondeur nte bene ko fe
ni an bɛna fusiri o la u ɲɛ kɛra 73 milliards u b'a sara a nafolo bɛ anw de ta don fani dɔ bɛ yen mais orange ye ka fɛn min kɛ n'an y'o kɛlɛ kɛ a mɛnna don dɔ sigilen bɛ ɲɔrɔ sirifukɛ fɛ yen an bɛ fɛn na n ko n bɛ ma weleli kɛ n ka crédit banna n y'a maa bila ka 2000 d'a ma k'i bɛ orange kɛ 1000 Malitel 1000 taa carte ta ka n'a ye a taara presque 1 heure a bɛ munumunu a seginna ka na a ko patron ne ko ko carte tɛ yen koyi n ko carte tɛ yen c'est-à-dire n b'a fɛ ka mun de fɔ ko carte tɛ yen ko ba kelen carte tɛ yen orange ba kelen carte tɛ yen a ko yɔrɔ caman yala koyi patron a tɛ yen koyi n ko orange tɛ yen a ko a tɛ yen koyi n ko mun bɛ yen a ko transfert n ko wala hawla wala quwwata. Je suis dans la télécommunication. Je suis dans la télécommunication. Mimba Konombodo. Nyani Kele Kamena. Le Mali n'a aucun contrôle du volume régénéré par les opérateurs. C'est scandaleux. Au cas central là, au cas cerveau central, au cas volume mindé, au bout de quoi qu'à terre, au cas masteruma. À dormir, qui était le Mali? Le Mali n'a rien sur le volume. Or, les cartes prépayées, il va carte, il va licence. TVA et Bossara, le Mali gagne dans les 500 et quelques milliards. Il y a que sur les cartes prépayées. Mais bien, il va y avoir des tailles. Les opérateurs n'importent plus de cartes. Ils ont centralisé nos appels en volume dans leur centrale. Au bout de tout, comme sur le dos du Mali, Nabachido, attends, ça fait des milliards et des milliards que le Mali perd. Après le Menjo, le Sénégal et la France. On a soigné quelqu'un. Ado, pour Fabena. Amoton Toura, tu pourrais boire Dakar à Nana. Ala ke utara na yeko bon amenyo ando ko zebe ko ata e salon d'honneur la aéroport la anana abora Dakar utara munay abe bora karama awa Sénégal président a volé pour aller décorer Amathman Touré amaka bayera on est parti décorer le président Amathman Touré à Dakar Kafoka wala yumando pour la bonne coopération entre le Sénégal et le Mali. Mais à bonne coopération avec le Mali. Et comme Aïe la Katayuna, Aïe n'est qu'à Chidon, Sénégalais, Wadia, discours Miké. À quoi, à quel discours c'est fait? À quoi Aïe va échanger mon allié, Sénégal? Aïe va serva mon allié. Aïe va pomper mon allié. À quoi c'est pas une coopération internationale qui nous a donné ça? À quoi partenaire Moumbe non Corléo? À FMIO, Banque mondiale, qui c'est pas les partenaires traditionnels. À quoi le cadre mégalitaire? Au échangeur, à Goudron, au Serva Moumbe, que c'est grâce à la coopération avec les pays amis. Vous avez compris? Au cas échangeur au Djo, au Serva au-delà, au au-delà, uniquement pour l'argent qui vient du Mali. Donc, au Banga président décoré au Banga président décoré Kumbo, au Dakar sera aéroport là pour qu'il y ait un Angasi. Ado Hakila, son conseiller technique, Sissé, Aruna Sissé, avec Balola Bay, au aéroport là. Ado, il y a un des Kazaka Boni, et Taramou fait Mango, et le président Gaski Bekoudon. Go est à décoration, go mi for discours là. Go ne doit y petit boss Sénégal, ni moi qui te voulais. Au échange, est-ce qu'il est badar et à évaluer? Moi, les échangeurs, pour un monde là, moi, ça va être 145 milliards. Mais on va demander à Qatar, Sénégal. Et bien, tu as décoré là. On met que ça qu'on a. Halika, Foudre Sara, Admanti Boulou. La demande sociale est énorme. C'est que Robert. Et bien, tu as décoration de Robert Koye au Kajamanajo. Vous êtes président. Vous avez amené Kazama Kabosani Kabori Salakolo. Comme le Tianango Aïja. C'est un combat pour la nation. Ma vie, c'est ça.
Il me suis toujours battu pour cette nation-là. La COPAM, c'est moi. Né des COPAM de 5 ans. Domina, il y a eu le coup d'État, ce coup d'État malheureux, bête, d'attaque béret rouge contre les bérets verts. Avec ta télévision, là, la nuit, le seul civil qui était en face de la télévision, il est de l'eau. Ma frère, t'es oui. Mon combat, c'est le Mali. C'est pas autre chose. Autrement, en mot mingonobi, justice dans la kokurayerana, ay wuli anga tikere foye kosobe, ay wuli anga jukoro matidi kosobe. Kadaka, yem mali kura le dabele. Applaudir la justice toujours. Merci. Awa, amira minge 600. Awa, yano, orange ka faiblesse munumbe. Ama fa aka action ko kosobe kosobe. Anya répondre keleke. Santa kono audio drama. Le problème le volume li. Amono ke 600. Kadaka. Ni o make ko audio 600. Fon febe sur la malala. O de ka bonna bela bela jeli. Nga ko fana bi. Fait mi na shidona. C'est l'externalisation des services. Externaliser. Est-ce que vous savez que le Mali sur le plan télécom n'est pas géré au Mali? Non. Il y a que les KGB ici. Ou que le cerveau central, même le Mali est géré. Ce n'est pas au Mali. À terre. Ils ont externalisé. Or, au cas il y a des charges. À ce moment-là, noir sur le blanc. C'est interdit par la loi pour un opérateur qui a un service externalisé sans l'avis motivé du gouvernement et de l'État. Il y a des combien de familles qui sont chidon ou quoi qu'on a don service mingi là-bas ou quoi on y a quoi donc à ce moment. Mais Orange a consulté qui pour externaliser l'essentiel de ces services. Attends, au cours la France contrôle à 100% tous nos faits et gestes. En bain. En te fouille fort, ni Congo, on va contrôler le bas de alors, en mot, au Konanabi, on dirait qu'ils sont loin. Et aujourd'hui, pour ne pas répondre pas, au procureur, puisqu'on était fouille bâti, même la loi n'est pas respectée par les opérateurs. On dit amour de Kanakabi. Un ouvrier de la caisse cardon, qu'au Orange Kéré, Mimoulanier, c'est la nouvelle dimension de la justice malienne. C'est la nouvelle renaissance de la justice malienne. Merci. Alors, on va faire un gars au Kéré Kanyon vert. Oui. Ako Kanyon vert. Car là, c'est Bema. Alors, on a sur la folie de foro. Puisque nous avons damé de folie, car au faux, car on a demandé à Nalla. On a ko nous sommes jato. Niko a katasme fier. Ako ni yela mafa, ni la bafa. Et comme on nous sera jora koju. On se wara koju. Oda ke halimi anda me koroye an pawdo kuna. Mais ni on ga pamatu manakaba. Unique fora kaba. Nakla o fori dans de oda ke ni ma bun fo l'appli. Parce que ni unique fora o en herani. Oui, il faut libérer la taille. Alors, journaliste maintenant, il n'y a que sur le base de communication. En Imanche. Au-delà qu'on n'a pas un document de presse, on va communiquer. Avec fond fini cadeau, à la fois, moi, il y a un coup, mais à Cachidon. Fond même orange cola, à une galère qui est ça dans la Cachidon. À Cassebekanya. Ou alors, Sini. À quoi vous voulez développer Kosobe? Pour que Mamoudou ait une décision, au cas dont on vient de faire quelque chose de fondamental pour la nation. Si le compte à bien, mais la madame, il y a un caquet. Il y a un caquet.
awa an bɛ expression damadɔ di parce que n bɛna kuma dɔ di maa damadɔ ma u bɛ ko dɔɔni walawala kɛlɛ minnu bɛ senna ka walawala an ka sɔrɔ ka kuma fangaba kɛ on a des propositions concrètes parce que opération ni opérateur ninnu ta bɔra a ma an bɛ sɔrɔ ka na awa an ye décision minnu ta au niveau de la société civile du Mali k'a ɲɛsin an ka faamaw ma k'a ɲɛsin transition ma o ye c'est toute la carte donc c'est tout le Mali an ye décision damadɔ ta b'o fɔ o ye o fana c'est unique an yɛrɛ n'a ye min b'a kɔnɔ an bɛna min proposer c'est unique mais a bɛ Mali bolo la o fana anw jɔyɔrɔ ye awa hali bi an ni cɛ ka tulomajɔ la an b'an makɔnɔ sa yan'o cɛ merci on a posé le docteur merci merci pour son intervention alors an bɛ Mali balo poser des questions. Deux questions. ayi an bɛ fɛnɛ Bonsoir. La renaissance de la justice, pourquoi La résolution de la justice, alors, votre question porte sur la renaissance de la justice. Le thème a été choisi parce que nous venons de vivre un événement exceptionnel par rapport à la justice malienne. Nous étions dans un combat au niveau de la justice. Et nous avons, au cours de nos investigations, au cours des débats que nous avons menés partout, sur tout le Mali, on a vu qu'au fait, la toute première faiblesse, c'est la justice malienne, sur beaucoup de fronts. Et la crise que nous vivons, on a vu que pratiquement 80% de ceux aujourd'hui qui ont pris les armes, la justice est à la base. Une justice mal rendue, une justice au service des nantis, où le pauvre n'a pas sa place. Aujourd'hui, nous avons saisi le thème, la renaissance de la justice malienne, quand on vient de vivre un événement exceptionnel. Nous avions déposé plainte contre les opérateurs des téléphones mobiles au Mali. Orange Mali et Sotelma Malitel depuis 2011 sur la problématique du répondeur. Mais pour parler court, depuis 2011 que nous avons engagé ce procès. Ce procès a été tranché à notre insu, à nous, en tant que consommateurs. On n'a pas été informés. On a tranché pour dire que nous avons tort. Que parce que le régulateur lui-même des télécommunications a dit que les opérateurs ont raison. Donc, partant, ils nous déboutent pour dire qu'on n'a pas le droit, on n'a même pas le droit, ils disent, n'est-ce pas, d'astreindre les opérateurs devant la justice. Alors, nous avons repris le dossier en 2018. En 2018, cette fois-ci, nous avons astreint la Sotelma, Orange Mali et Télécel, qui est maintenant avec nous en 2018. En 2011, il n'était pas là. Le procureur de la commune 4, je pense que c'est Draman Djarat, si je ne me trompe pas, il a fait un soit transmis, envoyé à la gendarmerie au camp 1, pour que ces différents directeurs se présentent devant le gendarme, les entendre. C'est une fois transmis. Et je vous dis, aucun directeur ne s'est présenté devant le gendarme. Aucun directeur. Et on m'appelle pour me dire, bon, qu'ils ont entendu l'assoutellement, ils ont entendu Orange Mali, ils ont entendu Télécel. Il dit, vous avez entendu quand? C'est moi qui suis le plaignant. Vous les entendez sans moi? Mais qu'est-ce que le directeur a dit? Il dit non, le directeur ne s'est pas présenté,
Ils ont envoyé des techniciens. On dit c'est ça, envoyez le dossier au tribunal. Moi, je ne veux pas me présenter s'il ne peut pas répondre à la convocation d'un procureur de la République. Les anciens ministres sont là, on les convoque, mais c'est présent de force. On a des grandes autorités, des notoriétés de ce pays. Soit transmis du procureur, ils sont immédiatement conduits devant le procureur. Il y a des simples directeurs de société qui refusent de répondre à une soit transmis du procureur. Alors on s'est tous retrouvés au tribunal de la commune 4. À l'avant-veille, je suis venu, j'ai demandé, bon, je vais rencontrer le procureur Diarra Draman. Il dit, mais Draman n'est plus là. Il dit, comment il n'est plus là? Et il dit, bon, on a foutu à Koutiara. Est-ce que vous comprenez bien? Le temps qu'il a eu à faire le travail de soit transmis, qu'il a astreint ses directeurs généraux devant la gendarmerie. Entre-temps, on l'enlève, on l'envoie jusqu'à Koutiara, et qu'il doit voir là, même on rêve là. C'est ça la justice malienne. C'est ça que nous avons déploré. Et on nous a appelés, avec les avocats des opérateurs, avec mon avocat et mon staff, pour me dire qu'on a classé mon dossier sans suite parce qu'il n'y a pas d'infraction. Est-ce que vous avez compris? On dit qu'il n'y a pas d'infraction. Si nous prenons le répondeur, oui. Maintenant, ça c'est les faits que j'ai dit, c'est un rappel. C'est pourquoi j'ai vu au vif du sujet. Maintenant, ce dossier qui dormait depuis 10 ans, depuis 2011, il y a des magistrats dans notre pays, au niveau de la Cour d'appel, qui ont pris ce dossier, qui l'ont instruit et qui ont rendu leur verdict en disant que nous avons raison sur ce problème de répondeur. C'est la même justice, hein, où il n'y a pas d'infraction. Mais en plus, ils doivent payer tout ce qu'on a réclamé. Ça, c'est la renaissance. Ils ont commis un expert indépendant. Et comme il y a un résultat de Yafoko en Yotala, un expert indépendant qui vient de Dakar, de l'école supérieure des télécoms. À la on travaille à bien malien et c'est un adamant dans tout. Donc, il y a expert international de Wikana. On a un dossier au Dakar, il y a un mika, Korogodo, au Gobasité, là, en français. En français. Donc, ce que j'ai vu là-dedans, l'expert international qui a été commis par les magistrats, il est venu, il a fait son travail. Et il dit, les opérateurs ont tort. Les consommateurs ont pleinement raison. Ce que vous avez réclamé, c'est votre droit. Hein? Mais moi, je passe sur des documents. Les documents que j'ai à ma position, ça dégage une valeur globale entre les deux opérateurs de 171 milliards 960 millions 960 000 francs CFA. Encore c'est même mon sort ABTP des femmes vous voyez que c'est l'aller encore de moi j'ai réclamé à Mingini, j'ai réclamé 400 milliards au niveau de Orange Mali, 160 milliards au niveau de Malitel, mais il a tout ramené à 171 milliards sur les documents qu'il a pris à travers la RTP et à travers l'État. Les documents qu'on a transmis, il a travaillé sur ça, alors il nous a donné raison à 100%. Mais avec tout ça, je vous avoue, on n'avait pas confiance. Nous avons ça passer du papier. Ils ont été attendus devant n'est-ce pas, des grandes juridictions, on a toujours eu tort. Donc est-ce que c'est simple papier d'un expert, soit-il, ça peut amener à convaincre la justice Mali? Donc on est resté sceptique. Jusqu'à ce que le 3 dernier, l'avocat m'appelle
pour me dire qu'il m'a foutu la paix pendant tout ce temps parce qu'ils sont en train de travailler sur le dossier. À quoi la nouvelle est bonne? Il dit c'est laquelle? Il dit qu'on vient de gagner le procès contre les opérateurs. C'est la vérité. Les consommateurs viennent de gagner la bataille. Le réseau malien des consommateurs du Mali, on vient de gagner la bataille. Il y a eu des magistrats qui ont pris leur courage en main pour une fois mettre la justice sur les rails. Pour que désormais on est effectivement indépendant. Et désormais on va être indépendant jusqu'au bout, même au risque de notre vie. Ça, c'est les représentants de Silima et de Sam, les deux grands magistrats et les deux grands structures des magistrats du Mali. Alors maintenant, ils sont solidaires. Les deux grands Sénégalais sont solidaires avec nous. Ici, on les salue. C'est pour ça qu'on a choisi le thème « La renaissance de la justice malienne ». On veut rendre hommage à ces juges-là, les encourager, pour dire qu'ils viennent de poser l'acte essentiel pour rehausser l'éclat de la justice au Mali et pour rentrer dans le cœur de chaque faible du Mali. Car c'est le peuple qui est souffrant. Merci. Mbe na baga bela jidin fu ka kunta na ka jama fu ka kuyate fu ka funake fu ka organisateur bela jidin fu ka journaliste bela jidin fu invité fɛn bi an ka foli baw bela jidin ne tɛna segin docteur ka foli kan ka da kan docteur y'a yira k'a fɔ quand consommateur nana kana victoire écrasante de tabi o ye wasa de ye donc la renaissance de la justice k'a fɔ justice ɲɛna n'u tora nin logique kɔnɔna na Mali bɛ jɔ ka da kan Mali tɛ se ka kɛ foyi ye ni justice ɲuman tɛ et justice ɲuman a commencé la ka na Mali kɔnɔna na an bɛ justice fo k'o soutenir k'o an ka soutien bila o yɔrɔ an tɛ mɔgɔ dogolen tuguni jamana in kɔnɔ ka da kan an ye procès caman kɛ yan a bɛɛ ye jama ka nafa de ye i b'a fɔ docteur nana ka na procès min fana victoire remporté nin ka fara docteur da kan teliyala a kumana carte volume ko kan tɛna n da don o la Orange kan ka 171 milliards sara n tɛ n da don o la mais problème wɛrɛ bɛ yen fo jamanadenw k'o dɔn ka da kan anw fana wulila docteur ka yamaruya kɔnɔ parce que a ka denmisɛnninya anw ye ka ɲangini sɛbɛn ka ɲininkali sɛbɛn ta k'a don Orange Mali fɛ yen k'a don opérateur téléphonique fɛn fɛn bi yan n'an b'a fɔ o ma ko lettre d'information ka o bila ka taa di ministre de la communication et de l'économie numérique ma k'a yira la k'a fɔ opérateur téléphonique ninnu filɛ nin ye an bɛ fɛ k'u ka cahier de charge kɔnɔna ko ɲini k'a dɔn ni cahier de charge b'u bolo u k'a bila an consommateur ka disposition na an ka jamanadenw kunnafoni ka da kan an ye Orange dɔn nɛgɛjuru ko de mais bi bi in na Orange nana kana don terme technique ye ko Orange sugu Orange banque bi bi in na Orange nana énergie la an tɛ ka foyi faamuya la an yɛrɛ t'a dɔn Orange na kun ye mun ye jamana in kɔnɔ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la donc an bɛ fɛ ka bɔ cahier de charge dɔn k'a kɔnɔna ko fɔ jamanadenw ala y'a kɛ ministre de l'économie numérique a ye lettre bila ka taa di ANRTP ma lettre talen di ANRTP ma ANRTP ye en écrit kan ka acquis saisi ministre ka lettre filɛ nin ANRTP ka lettre bi yan a bɛ document la komi a ka jan dɔɔni an presselen don donc an bɛ tila ka bɔ ka kɛ kunnafoni ye jama ma mais ANRTP kelen ka écrit an ye acquis fana écrit n ko u ka cahier de charge bila an ka disposition na acquis m'a kɛ donc an ye an ka avocat consulter ani ka juge consulter o k'an ma ko an ka lettre d'information sɛbɛn k'a di opérateur téléphonique ma k'a di fournisseur d'image ma ka da kan opérateur téléphonique u da bɛ ka don fɛn bɛɛ lajɛlen na u bɛ ka wari ban consommateur kun mun na u nakun ye min ye jamana in kɔnɔ yan f'an ko o dɔn surtout canal n'o ye fournisseur d'image ye parce que an y'a ye k'a fɔ contrafactuel fɛn fɛn canal bolo Mali kɔnɔ an b'a dɔn i bɛ abonnement ta canal la n'i ka abonnement banna u b'i ka image bɛɛ tigɛ certains t'a kɛ Mali Vision t'a kɛ a tɛ ko sous région si la ni Mali tɛ
donc canal sigi kun ye mun ye Mali kɔnɔ yan an bɛ fɔ k'o dɔn convention jumɛn de b'u n'an ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ an consommateurs fɔ k'o dɔn c'est pour que an ye cahier de charge ɲini k'o fɛ a ka ɲini ka fɔ an ɲɛna o de ka d'anw ye voilà an k'a ɲɛfɔ consommateurs ɲɛna lettre fɛn fɛn taara filɛ nin ye orange ta ye u ka cahier de charge an k'a ɲini k'a dɔn mun b'a kɔnɔ an k'a fɔ jamanadenw ye nin ye canal ta ye u ka cahier de charge an k'a ɲini k'a dɔn comme olu fila de dɔnnen bɛ kosɛbɛ sinon a tɔ bɛɛ lajɛlen ta b'an bolo yan nɔ an y'a bɛɛ déposé nous sommes en l'attente donc justice y'a yira an na d'ici le lundi n'o ye sinikɛnɛ ye n'u ma cahier de charge bila an ka disposition na an n'an ka IC ka taa an bɛ procédure entamé a bɛ fɔ o ma ko astreinte an b'o bila ka taa du u ma n'o taara du u ma f'u ka na ni cahier de charge ye don min na ils sont condamnés à payer 1 million n'u nana don min na u bɛ wari in sara n'u ye wari in sara an da bɛ sɔrɔ ka don cahier de charge kɔnɔna ko la a bɛ bila an consommateur ka disposition na n'an ye cahier de charge sɔrɔ ni fɛn b'a kɔnɔ mun tɛ bɛn mun ye ko bɛnbali ye ko o kɛcogo man ɲi an b'o ɲɛfɔ jamanadenw ye ni bingalen do jamanadenw kan an b'o dɔn ni bingalen do jamana kan an b'o dɔn mais an bɛ se k'o dɔn à partir de leur cahier de charge an bɛ fɛ ka bɔ opérateur de bolo ka da an ma sinon an bɛ se k'a sɔrɔ sira caman fɛ u kana taa fɔ k'a fɔ ko fɛn dɔ yɛlɛmala a kɔnɔna na o fana démarche bɛ yen nɔ an b'o fana kan nin bɛɛ lajɛlen jamanadenw bɛ se ka tiɲɛ sɔrɔ cogo min na jamanadenw bɛ se ka o bila fɔ hakɛ kɔnɔ cogo min na o ye an consommateurs wuli kun ye donc c'est pourquoi a fɔra de k'a fɔ ko la renaissance de la justice ni docteur y'o fɔ o tɛ balinanko ye ka da kan an consommateurs taara procès caman na ni justice ka renaissance tɛ bi bi in na date don a kuma la donc k'a fɔ journalistes ye baara mun kɛra bi ni baara in kɛra homme de média bɛɛ lajɛlen de ye ni baara in kɛra maliden bɛɛ lajɛlen de ye wa an sigi kun de don n'an y'an bolo di ɲɔgɔn ma jamana bɛ kɛ an sago ye ne tɛ n bɛ kuma kɔnɔ ko mɔgɔ tɔw kan ka kuma ne b'a fɔ an ka ɲɔgɔn bolo minɛ an ka ɲɔgɔn sen bila ka dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ foyi tɛ an bolo ni Mali in tɛ opérateur économique minnu bɛ anw fɛ yan a dilan bɛɛ ye dunanw de ye surtout Canal ni Orange c'est des sociétés françaises u bɛ k'an faso ci ka to faso jɔ que ça finisse docteur y'a fɔ ka kuma kɔnɔ wagati dɔ la ka Icatel to yan ils étaient à peu près à 4 millions 5 millions d'abonnés mais aujourd'hui ils sont à 12 millions d'abonnés mais à 4-5 millions d'abonnés jamana tun bɛ wari min sɔrɔ Orange fɛ avec 12 millions d'abonnés jamana t'o sɔrɔ u tun bɛ wari min sɔrɔ an fɛ yan o t'a sɔrɔ diɲɛ jamana si la an t'o ɲini k'o dɔn o bɛɛ ye cahier de charge ko in de ye donc an ka to a ran sere ni cahier de charge sɔrɔla kibaruya fɛn ba a kɔnɔ fana na kɛ kunnafoni ye ka taa maliyɛn bɛɛ lajɛlen tulo kan o de tun bɛ ne bolo k'a fɔ ensemble nous pouvons la protection du consommateur c'est un devoir citoyen merci à tout le monde. Balo ini Baradi